An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jije Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni dɔ sotuma bi nɛnɛ ye dɔ filɛ daminɛ dɔ fɔlɔ don bi nɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san kalo sabanan marisi kalo don bi o tile 6 ye k'a bɛn 2023 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ o ye sunkoloma kɔnɔ ye bi o tile 13 jate la san kalo 8 don hijira san 1444 saro dugo de bi kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'a ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnnen k'a fɔ dɔ ka fɔrɔnya tɛmɛnen na wulikajɔ min kɛra n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra dugu fila n'i y'a sɔrɔ olu wulila ka wuli ka b'u sigiyɔrɔ ni ka na su a la olu kunbɛnlen bɛ dugulamaw fɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la. An ka jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko kɔrɔwurusi cɛkɛlaw o maa fila bɔɲɔgɔnkulu minɛna Gawo ani Kidali ɲɔgɔn cɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la. A taa se bi maliden dɔw bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la nin waati in na kosɔn ka tinisikaw ka jamana kɔnɔ olu ka jamanatigi o ka kɔrɔfɔ dɔw kɛra ni sababu ye siya woloma yɛrɛ ni k'o ɲɛsin farafindenw ma kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la. Nunu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara kan lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔda k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ la an bɛ don min ko bi dɔgɔ Firale komini kɔnɔ na Farabugu an bɛ don min ko bi ni taama ma ban bolo fifa o tɛ jɔ kuma min bɛ yen ni maa bɛ se k'o fɔ sanga ni waati bɛlen kɔnɔ la kura bɛ ka fara kuraba kura ka kuraya ka dɛ ni Farabugu lajɛ an bɛ don min ko bi baloko gɛlɛya kɔni ka dɔn k'a fɔ o bɛ yen kabini sangaja dɔgɔ furanya kelen sigi kelen tun b'a kan ko balo dɔ bɛ yen k'o bɛ sira la ka na k'o kan ka se fan bɛ yɔrɔ min ko bi kɔngɔ kɔni a kelen bɛ bi ka maaw soso a Farabugu da bɛ Farabugu sunɔgɔtɛ bi ka sɔrɔ kɛ kɔngɔ kɔni tiɲɛ la ka gɛlɛyaba de bɛ Farabugu bi Farabugu dugulamaw hali k'a ta ka kɛ ta la i ka dɔn k'a fɔ o tɛ sɔrɔ Farabugu bi baloko y'a sababu ye dugu minɛnen bɛ dugu kolilen bɛ maa si tɛ ka bɔ ka taa yɔrɔ si n'a fɔra ko nin duguba ye ka se k'olu kɔni dayirimɛ sɔrɔ ko jamana de ka wuli ka taa n'o ye waati ni waati wa o bɛ tila ni tiɲɛ la ka dɔn k'a fɔ dɛmɛ tɛ k'a fɔ dɛmɛ bɛ k'a bɛ se ka Farabugu ka kɔngɔ ko ka se ka fu siro danna kuma kolomana cɛdɛrɛli bi sɔgɔmada so dan ka nin baara ninnu daminɛ kunnafoniw b'an bolo ka bɔ yen u kamana gannen bi an bɛ fɛn min fɔ jamana maa ɲɛmaaw ka wulikajɔ k'ali bi kunnafoniw tun b'an bolo k'a fɔ ko balow tun kan ka taa nka ko sumalen bɛ u ka fɛɛrɛ bali ka balow ka se ka don n'u ye Farabugu nin waati in na n'o tɛ a bɛ kɛ gɛlɛya ye balow donnen kɔfɛ ka wulikajɔ ka Farabugu n'a lamini bɛ se ka labila cogo min na an b'o ɲini an ka marabaaw fɛ bi o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na n'o tɛ a bɛ ka kɛ tiɲɛni da an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka d'an ka jamana yarabɛla ka Mali bolo sira kan n'an bɔra yen Suala komini kɔnɔna na dugu fila min n'i y'a sɔrɔ n'o wulila n'o ye Sɛngɛdara ale ni Famanbugu n'olu wulila ni k'u kunda Sogolo kan Suala marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn maire min bɛ yen ka taa se i ka dɔn k'a fɔ maa ɲɛma fɛn mɛ u faralen bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ waati min na ko sisan ka se ka wulikajɔ ka maa ninnu u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na fɛɛrɛ jumɛn de bɛ bi n'o kan ka tigɛ ka ɲɛ suma san joli k'o kɛ i ka dɔn k'a fɔ i ka dugu la san 200 kɔ ka tila k'a ye ko gɛlɛya y'u wolo wuli ni bolo fununa k'a bɛ d'a tigi kunna dunun mana fara a bɛ don a tigi kɛrɛ la u n'olu ye balimaw ye kabini kunu fo bi n'i ye Famanbugu yɛrɛ lajɛ o ni Suala ninnu bɛɛ lajɛlen dugu kelenw ye bɔ ɲɔgɔnna la ka taa se Sɛngɛdara ma n'a fɔra k'u wulila ka b'u ka dugu la dugulamaw bɛɛ lajɛlen maa tɛ k'i tɔ to bɛɛ bɛ wulikajɔ la maa minnu ye n'u ye gɛlɛya sɔrɔ ka se k'olu kunbɛn nka kuma min bɛ yen n'o bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan tiɲɛ don du tɛ se du kɔrɔ sanko dugu o tɛ se dugu kɔrɔ ka wele bila hali bi jamana maa ɲɛmaaw ma u ka fɛɛrɛ bali tigɛ ka sigi sen kan n'u tora tan an bɛna n'o sɔmiya min kɔnɔ la yalima kow bɛ kɛ cogo di o ye ka dɔn ka fɔ ɲininkali min bɛ ni maa bɛɛ lajɛlen kan ka se k'o kɛ u ka fɛɛrɛ bali tigɛ ni dugu ninnu bɛ se ka segin ka t'u ka yɔrɔ cogo min na kuma kolomara cɛdɛrɛ bɛ jamana in yarabiya la Ala k'a basigi ɲɛ nin fɔ ye kɛ kɔrɔntɔn cogo la ka fisa tan bila cogo la jamana in Ala k'a bila kolosuma minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen kununko ko Gawo ani Kidali ɲɔgɔn cɛ kɔrɔwurusi baarakɛlaw olu ye cakɛlaw ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ni maaw ye gɛlɛya sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ɲini juguko t'a la olu bɛ dɛmɛ ɲɔgɔnya don maaw ma de olu kɔni k'u t'u ka baara la a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ kɛba dɔ n'o ye marifatigi dɔw ye k'u ye maa fila minnu na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka nin ye dabalibanko de k'a sɔrɔ kɛ maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ n'i ye kɔrɔwurusi baarakɛlaw lajɛ k'u ka kɛtaw lajɛ u bɛ cɛsiri minnu na n'u ka baara yɛrɛ tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka se k'u ni fili maaw ka lafiya ka se k'o sankɔrɔta ka tila ka t'u tigilamaw minɛ k'u t'u ka hukumu kɔnɔna na o ye dabalibanko de ye kuma kolomara cɛdɛrɛ an bɛ fɛn min fɔ maa minnu minɛnen filɛ Ala ka segin n'u ɲuman ye basigi ni lafiyaw ka se k'olu sabati n'an bɔra yen an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔw bɛ senna bi bɛɛ lajɛlen kamana gannen bɛ k'o sababu kɛ tinisikaw fɛ yen olu ka jamanatigi ko ale kɛ kɔrɔfɔkan dɔw kɛra kɔrɔfɔkan minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ dankari
anga frafinde munu bale ka jamana konana Tunisie yere ka yere ka fo be Tunisie ta ka bo frafin yere hukumu konana ko ngira sia woloma ko pmawe munu be no kere ka do ka fo kasara e kamno bara ukera wuli ga do be sena amada kuma made o ko ni wale o be sena be tungara ke chamambe ka saka gelata ka nyesuma o yoro ulai iya saka ne pratika dama o korofo kele ko fa anga jamana konana chagera mo ka bara nyesnebe tungara nge kuluka kunya nyene balima o jegullo nyema ni asoro Usman Jaray ale ba hakla di ni bara min kera angalame ji jamana masake ka kuma kofe anya ka fo Tunisie dendo wula ye dankari farafiuna ye dankaru la fambela jelena tungarankew ani munu te tungarankew yere ani munu me lokol de yala ye dankaru bela jelena donc an nana ka fo akokela gelay tunga tamado ma ko sebe o kuma gwanendo u jatigelendo o kono gwanen jatigele utado be mun ka yewole dabo amasadu ni mo wore chaban wulaki ikambo gouvernement yu kambo mali re gouvernement ya kambo ko sebe parce que comité de crise do créera et reno sigra pour que busega dona natala busega segata malion kuma wochugo muna donc olu besena akoko ni mano ko sebe an munu association ye munu be tungaranga ka josira toboto man fana ma siga ambulo dans 5 ans an wula kan jo an bika kuma ɲɔgɔnya tigɛ ani durallo minnu bɛ Tunisie ani minnu bɛ arabu jamana na fɔ Maroc ni Algérie ninnu na ani farafin subsaharien farafin jamana yɛrɛ kɔnɔna na pour que an bɛ se ka plainte dɔ kɛ Union africaine ka niveau la Tunisie kan ka da kan Tunisie bɛ ka mun kɛ ni ye dante wale de ye ni ye dansago wale de ye donc an kɔni an ma to kɔ an bɛ ka welewele da kɛ donna natala amina fenworo boloda munum se ka kɛ défense ye ka demendo ka taa se an ka tungaranke munum be Tunisie kɔnɔna ma an balodan ka foni ti Usman Jarakanye kuma kolomara te dore bi ni fian wula bela jele bolo bi kuna minena ka fere tige an ga jamana ko tiendo am nyon soro damadiya hukum ko na ka tla ka nyon soro frafia la ka nyon soro jamana dia klina tiga munum ba shungele no lu kera fakele munum ba farakele no na ke bakele malide munum be akojula ka fere tige uluka na choko mena ko yuka kumba de sangu luka na sika gelya soro ambe dugo ke ala ko akla oni ko lu yakbaya namburai sungolo ana lebi ka gere sungolo to pango kele anyawa no siranga jamana ko na mali min be ni aso no le kada islama jamana yi mali min be no ye jamana baye mali min be no ye dambe jamana yi mali min be ni ale reta ka laje halim maga islama yere hukum ko nana anga fola ni maga mbora ye mali de bina nga ona tabale ko na fura ko sungolo sira dine ka kaluba min be no ye sungolo yere no sira o minga nga ke ala yesren jon bela yiri ka nga sira ala nye fana ke ala yesren fe ina fiki ka fen bedi alama o watikele ko nana angwa jago kela chamambe ulubi taika do fo bretan dulota mo kama o watikele ko nana femin be no songa mi witla ko songa ne saba faru ka soya ke akeleme surubati sira la nye falishu dalembe o bara munumbe ke Ismail Fane ale ba hakila do ko sten fe ka be fem fo jamana nyema ye u ka wulige jaw ko na Ismail Fane kuma me fo ofle asimi ame mo fo ni gouvernement kati ka bwandala et maintenant budget ka réduit en de ton frère de songolo konala en te fe ka ma enclos la ko dore be ka fara fon kan tuguni ko awye islamé jamana ye commerçant tout préparer war sur le kama fo songolo sele solution ka ministre de commerce ngata ka boyi makabla anola ministre akembe akati kana fo ministre tandru ya chale bay sur na dara ma ministère konoto o banga barake anga temni transition to e kata kunche juna amugo bolla ambalodan ka foni ti Ismail Fane kanye kuma kolomara te dore sungolo min nambe ka gerola gela munu bitaka nyesi o konena fere katika wala ni dabal bankoi aunde ka jamana konena abe fiye de ko kemekeme saradala do ba fiye ko biolo vlandu do ere ko bi kono ko be islama de kalo min be ni asoro jiyen bele jele kono na yirela ka fo islama to ko kalo min yone ere tei ala bato ani ala kusmani be ka kalo min gona na ka baraji ga chani kalo betai o wati kele de kono na eti so gelia don fo de ka jo anga jamana kono na jamana min be no bele jele islama ye ni dabal banko de ala ka klin mandama namburai mi awso flan ayirela ka fo lu ko nga sergli ko akuma chale mede ka so ke kutu en famila yini ane jamana nyema uya bara nge ketiko mena kama ke kele ka soro laidu de kuntale nduye o laidu yo boroto o ko ngele me gele baye me ga do ka fa dugula ma u farla nyawani ka kuna funda wele ka nyefoli ka kuna funda do frente meni na ba mako konena o keneka Sumaila Jalo yo ko nyema ale kuma mi fo ofle bo hosflan abi gawo arrondissement folola yo amse ka fo vraiment hosflan ka situation vraiment économique akayen ko sobe donc Youssouf Z Koulibaly yo fo vraiment ya an kabakoya ka sabu ke mo min bi jamana représenter e de bi son jamana den do kana ka fo ko fangabula ka fo ka green ka fo ko ka gele ka fo utatu tala e bi so ke brotolomi e ka jamana sharia kota ko filim balan kono nyerla ay an kabakoya ayan toro ay hausulan ka be toro anko
amina o de lase ka sabu ke ni cercle to el mena abike sabuye c'est-à-dire an ga lahala e mi historiquement abina changer jamana mi arrondissement sambiolo la sibiri kasetana na obino el meyon kele nyere la gele bala donc anye journaliste wele ka fo ambo de fu nyena an ga la nyine mi no fe ga cercle do kere gurmana bako felala ukata ukuka cercle créé mais aminu donné menangara lusma sambiolo la bi uka arangara lusma uka elme ka kanga cercle no fe kata cercle were créé uka bako felala ukatu ka cercle créé mais amin karande suma créé habita sambiolo la ukanto nanga cercle toy hauslan kawe manifestation minke we gidromine nu ye gidromine mobile cita gawo wa mobile cita makata ansongo nyame krebete donc amajiri nyamana nyamo fe ambanyi ni hashim fe ukanata na masa filase nkoro ukanata akabara betnya bulu kasabuke jamana don bedalen bala abibara minka ka continue ka sharia ka seka wale jamana don ka seka lafia ambalona ka foni tu Ismail Jaloni tu ali kanye afracho minambe dugo ke meni suko no fotemie ubisaka benchoko mina yarabe ka ko ibla sababa mene kono alaka hakla blosraka namboraye parti politon be ni asora lelo kon nema puluka kuluko na kwa musunyema ni asore masnan ketale sukandra ka bla parti politon nema o musulaka ka nyema bela o senfe masta ketale rek ma me fo ofle muso bi se ka fɛn caman kɛ politique la fɔlɔ la muso kun y'a dɔn k'a fɔ fɛnw de bi di an ma baramaw ni t-shirt ni wari ka an san k'a sɔrɔ ja an yɛrɛ bɛ se ka politique kɛ politique tɛ dɔ wɛrɛ ka fɛɛrɛ tigɛ i ka jamana bɛ taa ɲɛ cogo di hali muso a bɛ du kɔnɔ pour que den ka ɲɛ mara ka ɲɛ i ni cɛ ka bɛn i bɛ politique dɔ de kɛ fɛɛrɛ dɔ de tigɛ o bɛ se ka ɲɛ cogo di ɔ mɔgɔ min deger'o la o bɛ se ka jamana fɛɛrɛ tigɛ jamana bɛ se ka dilan cogoya min na o de la u ye an musow fara ɲɔgɔn kan bi ala sɔnna ka ne k'u ka ɲɛmaa ye mɛ u ka baarakɛla de ye parce que n'i bilala jama ɲɛfɛ o t'a yira k'i ka fisa ni mɔgɔ tɔ ye ala ka di man don n'a kuma sera a bɛ latigɛ o de la u ye nin sigi walasa an ka se ka an labɛn surtout élection bi kanalen an ka se k'an présenter communal fara régional ka fara député sigi ni fɛngɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan fo président sigi ni ala sɔnna ma an bɛna an sen don nin baara bɛɛ lajɛlen na o de kun ye bi sigi kun ye ka se ka parti nɛɛma dɛmɛ ka baaraw yakubaya ka dɔ fara yangan kan ka dɔ fara a kasa duman kan parce que an y'o de fɔ parti politique kɛra fɛn ye fɛn mun nege bɔra diɲɛ mɔgɔ la k'a sababu kɛ u ka kɛwale mais an ko an bɛna yir'u la k'o ye kɛbaga jugu ye mais parti politique yɛrɛ tɛ fɛn jugu ye kɛcogoya de don mais anw bɛna kɛcogoya de dilan ka parfɛn fiyɛ la ka ɲɛda kura di parti politique ma fo maliyɛnw k'a fɔ ko ja an banna fɛn ɲuman na o de ye sigi in yɛrɛ kunba ye an balona ka fɔ ni tun ye Mastan Keita ni tun yɛrɛ kan ye fɛn min da ka di Mali la an bɛ dugawu kɛ ala k'o yakubaya n'an bɔra ye maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ka baara ɲɛsinnen bɛ transiti kɛrɛnkɛrɛnnen na fɛɛrɛ bɛ yɛlɛ ka kɛ sɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na bolimafɛnko sira kɔnɔna la o sariya olu la tɔgɔtɔli o jɛkulu olu y'a yira k'a fɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan lafasali tɔn k'u bɛɛ ka dɔn k'a fɔ u tɛgɛ di UNTM ma o min ye lafasali tɔnba y'an ka jamana kɔnɔ na o senfɛ u da sera kuma ma baara in kun ye fɛn jumɛn de o y'a ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye Mamadi Sangare ale y'a ko ɲɛmaa ye a ye kuma min fɔ o filɛ. Anw bɛ baara min kɔnɔna la n'o ye transiti ye baara in a jɔyɔrɔ ka bon kojugu Mali kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye jamana ye jamana min ye jago jamana ye jamana min économie na ni jago jɔyɔrɔba b'a la o ni dun ko jago i ko ko transiti an y'a ye k'a fɔ an ka corporation nafa kama an tɛ se ka to kɔ an tɛ se ka to kɔ jumɛn an tɛ se ka to kɔ ni an ma don duba in kɔnɔ n'o ye UNTM ye an ka baara in bɛ se ka ta ba la an ka sariya bɛ se ka boli an ka baara in kan cogo min anw yɛrɛ hakilina ye min ye baara kɔnɔ an bɛ se k'o lawaleya cogo min o sababu y'a to an nana ka na don duba in kɔnɔ parce que Mali ko de don Mali kɔnɔ bi a fɔra ko Mali structure bɛɛ lajɛlen an ka dɛmɛ lase an ka autorité de transition mɔgɔw ma pour que Mali bɛ se ka émerger cogo min kelen i tɛ se ka foyi kɛ mais n'i bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min ni maliyɛnw bɛɛ lajɛlen b'a a jɔyɔrɔ dɔn Mali kɔnɔ a ka ca Ala fɛ e ka laɲini ye min ye n'i ka kɛta kɛ i ka laɲini ye min ye i b'o sɔrɔ an ye dɔgɔnin min ye an tɛ nɔnɔ bɔ an ko ɲɛmaaw ma duba in anw de tun bɛ duba in cɛ anw de tun bɛ duba in cɛ sisan duba in kɛra duba yɛrɛ yɛrɛ ni du sigira ni lagare t'a kɔnɔ ko dɔ don bon lagare min don a jɔyɔrɔ ka bon kojugu an nana duba in kɔnɔna la nɔnɔ tɛ bɔ biscuit tɛ bɔ a fɛn fɛn bɛ kɛ an b'a bɛɛ minɛ a minɛ cogo la k'a lase a se yɔrɔ la an balona ka fɔ ni tun ye Mamadi Sangare kan ye transiti maaw kɛrɛnkɛrɛnnen na transitaires olu kɛ ka dɔn k'a fɔ jɛkulu o lafasali tɔn ɲɛma don ni u faralen UNTM ka fɔra cogo min na n bɛ dugawu kɛ min da ka di an ka jamana na ala k'o sabati n'an bɔra ye FESPACO o ye ka dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔnba ye kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ kɛ farafinna kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ sinimanbɔlaw ka se k'olu wele ni ka taa seko ni dɔnko kɛnɛba kan min bɛ n'i y'a sɔrɔ baara tun bɛ ka kɛ Burukina jamana kɔnɔ na n'a baaraw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni kunjɛli baaraw kɛra sibiri don
o senfɛ anw ka jamana kɔnɔna na Mali tun ye ka don ka fɔ jamana kɛrɛnkɛrɛnlen ɲinɛnta kɔnɔna na ka se k'u ka wele bila u ma an ka jamana kɔnɔna na maa caman bɛ yen minnu ye ka don ka fɔ jɔnjɔnw sɔrɔ ka wale ɲuman dɔ ni tasibila ta ka ɲɛsin maa caman ma o senfɛ min Ali Ibrahim Ndiaye ale yɛrɛ ka don ka fɔ jɔnjɔn sɔrɔ a ko senfɛ o min kɛra Bubakar Sidibe ale ye sinimabɔlaba ye an ka jamana kɔnɔna na ale maa ka nisɔndiya dogo o ko senfɛ Bubakar Sidibe kuma min fɔ o filɛ. Bon alu ka film nin diyara alu ka film kɛra film ni a ka film nin kɛra ni cɛsiri ye parce que wari ɲinini fɔlɔ ko wari t'ale bolo k'a b'a yira mɔgɔw la ko film wari k'i b'a ɲini a y'a ɲini kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛnɛ et puis a bɛ tila k'a bila internet kan a y'a ɲini cogo min mɔgɔ joli ye joli da la film nin kɛra a tilala ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o mɔgɔ ninnu a bɛ komi olu y'u yɛrɛ di a la de quoi ko film fait avec amour o mɔgɔw nana ka film kɛ a thème fana a ma taa ɲini yɔrɔ janw an ka Mali kow de don problème de don a y'o de ko problème minnu bɛ furu ni fɛnw kɔnɔ ani adamadenya la o de don ani n'i cɛsiri résilience parce que o de bɛ fɛn bɛɛ la ni problème b'i kan n'i cɛsira la i bɛ dɛmɛbaga ɲumanw sɔrɔ i la min b'a to i b'a problème résoudre ninnu bɛ fɛn minnu kɛ la les nouvelles technologies la u b'o utiliser la u ka film na bon o b'a ɲa ka tɛmɛ ne ta kan ne kɔni ne jigi falenba de bɛ alu ninnu na bon n b'a ɲini ka dɔn ko Mali espoir de don cinéma na cɛkɔrɔba nin bɛɛ banna ne ye cɛkɔrɔba ninnu lajɛ a bɛɛ ye 70 ans 69 ans ni Cheikh Bara ninnu ni fɛn anw tilala o anw kɔni ko anw jigi b'olu de kan sisan nɔ bon je pense que an jigi ma wari kosɛbɛ an bɛ se ka espérer u la kosɛbɛ. An balona ka fɔ ni tun ye Bubakar Sidibe kan ye min maliden dɔw ye minnu y'u ka nisɔndiya jira o bɛ daminɛ ni ale yɛrɛ ye a yɛrɛ kuma min fɔ ka fara maliden dɔw ka kɛnɛ in kan an lamɛn. O tan na an b'a fɛ ka fɔ Mali hɔrɔnya kura bɛ kan ka kɛ cogo min an y'o de récit kɛ ni tan ye bi Malien kan ka kɛ cogo di Malien kura kan ka kɛ cogo di depuis bange kuma fo ka na i kɛ mɔgɔkɔrɔba ye baaradege tolérance jɛlenya an y'o bɛɛ de kɛ récit kelen ko ka kɔtɛba ziiri ani mana k'o bɛɛ utiliser k'o dilan k'o kɛ cinéma. Hakilina min bɛ na diya in kɔfɛ o ye nisɔndiya de nisɔndiya parce que a bɔra Mali la an bɛ maliyɛnw kun hakilina dɔ diya in kan mais an kun t'a dɔn dugu wɛrɛ mɔgɔw bɛna a bisimila cogoya min na an y'a ye sali fara mɔgɔw ye faamuyali caman sɔrɔ yɛlɛw kɛra nka message yɛrɛ fɔri kun ye mun ye n'o kun bɛ bɛn fɔ n'o kun bɛ kelenya fɔ dɔw bɛ fana jamana tagabolo ɲuman n'o kun b'o fɔ o message fana faamuyara film yɛrɛ kun ka laɲini ye o de u k'a dɔn ko bi ani sini o bɛɛ ye anw de ta ye an ka bi dilan walasa an ka se ka lafiya sɔrɔ an ka sini kɔnɔna la. Tan film kɔni bɛ muso cɛsirilen dɔ de kɔfɔ muso min b'a yira k'a fɔ ko cɛsiri tɛ biro kɔnɔna dɔrɔn ye k'i bɛ se ka kɛ nakɔ kɔnɔ i bɛ se ka kɛ sugu la i bɛ se ka kɛ voyage sira kan n'o commerçante y'o ye k'i cɛsiri ka i ka avenir dilan k'i denw ka avenir dilan ka wari mara ka sow jɔ fɛn fɛn ka di ye k'i ni dungɔ sɔrɔ a la n'i banana fo ka se retraite ma k'i furakɛ fu ka tila ka retraite sɔrɔ tan ni bɛ k'o de yira na parce que jusque là musow kun kɔnɔ ko n'i bɛ biro kɔnɔ baara de la i ni retraite ka kan walima i ni AMO ka kan i ni NPS ka kan nin bɛɛ ye organisation ye an baw b'u se la tan yɛrɛ b'an baw de représenter mais n'u sera k'a lajɛ ka organiser comme tan o bɛ fusaya quoi. Vraiment an content parce que an y'a ye public ye accueil mun k'a ye mais en même temps an ye projection professionnelle fana kɛ avec les professionnels du Maroc et d'autres pays o caman ye film ni retenu ka festival la mais bi a kɛra présentation ye devant le grand public. An balona ka fɔ ni tun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya maliden dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ nin min sɔrɔlen filɛ n'a bɛ Mali ka kunkɔrɔta kofɔ Ala ka nin ɲɔgɔn na o ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye yuwarukaw fɛ yen min ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen olu ka lafaletɔn bɛ école maître tɔgɔ la k'e ka dɔn ɲɔgɔn sɛbɛnsɛbɛn dɔ bɛ yen olu n'u ka dɔn k'a fɔ u ka ɲɛmaa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ o baara minnu bɛ sen na yaasa ka pɛrɛtikɛ d'a ma ko n yɛrɛ kɛra kɛcogo jumɛn de la Boli Danbɛlɛ ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Gɛlɛya min b'an kan yan depuis novembre école karamɔgɔw ni conseiller à l'orientation de bɛ ɲɔgɔn na k'a sababu k'a ka kɛwalew ye donc yɔrɔ filɛ nin ye yɔrɔ bɛ yɔrɔ min na bi na insécurité bɛ yɔrɔ kɔnɔ donc yɔrɔ école bɛɛ datugulen don ni yɔrɔ kɔnɔla école donc yɔrɔ kɔnɔla école minnu bɛ yen olu de dayɛlɛlen don donc a ɲini na yɔrɔ école karamɔgɔw fɛ mɔgɔ bɛ yɔrɔ la i ka sigi ka na hali ni bɛɛ bɛna mɔgɔ naani mɔgɔ saba de bɛna kɛ kilasi kɔnɔ o ka fisa k'a fɔ ko école mɛtiriw sɛrilen ka to fɛnɛ kɔnɔla la ten donc o de kama communiqué kɛra k'a fɔ ko yɔrɔ école mɛtiri bɛɛ ka na yɔrɔ kɔnɔna la école hakɛ min bɛ yan e ka se ka baara kɛ donc école karamɔgɔw nana o hukumu kɔnɔna de la donc comme ale conseiller à l'orientation ale ni DECABU u da bɛ file kelen na parce que DECABU insécurité kama DECABU tɛ sigi yɔrɔ yan donc a bɛna dɔrɔn n'a nana sɔgɔmada fɛ dɔrɔn wula a bɛ sigi donc ko n y'a bɛɛ tolen bɛ conseiller à l'orientation de bolo donc comme école karamɔgɔw nana sisan ka na caya yɔrɔ dugu kɔnɔ a ye mun kɛ a y'i sigi a ka bureau kɔnɔ ka papier ka liste dɔ kɛ ka école karamɔgɔ 100 kɔ o de liste bila ka taa académie la k'u ka redéployer Sefara ni Jɛnɛ donc yɔrɔ ye nana kɛ sisan hali yɔrɔ dugu kɔnɔla yɛrɛ école dɔw bɛ yen maitre dafalen tɛ donc yɔrɔ seconde cycle bi na école maître naani dɔrɔn de bɛ seconde cycle kuturu la
école den kɛmɛ naani ani kɔ o de bɛ seconde cycle la école maîtrise naani dɔrɔn de bɛ yen donc an ko vraiment o ye gɛlɛya ye donc so fara mɔgɔw de fɛnɛ wulila la sisan hali an ka directeur minnu bɛ yan a y'olu bɛɛ tɔgɔ bɔ lycée la k'u yɛrɛ déployer ka taa enseignants farala ɲɔgɔn kan o de la sisan k'a yira k'a fɔ vraiment nin selen bɛ yɔrɔ min ma yɔrɔ anw de jɛra an ni nin fɛn bɛɛ ko ka to yan ba insécurité bɛ yan ka kalan kɛ mais n'a fɔra mɔgɔ kelen de bɛ ka o olu jɛra ka to yɔrɔ yan ka kalan kɛ mɔgɔ kelen de bɛ olu ka comment dire avenir tereke tan k'i sago k'u la i n'a fɔ an bɛ jamana kɔnɔ sariya tɛ jamana min an fana ko syndicat fana wulila sisan k'a yira cap la vraiment nin sewo ye a ka taa ka bɔ a place in na mɔgɔ wɛrɛ ka nɔ min parce que a ka cɛnni don cayara école maîtrise kunna. An baloden k'a fɔ ni tun ye Odi Danbele ni tun ale kan ye u ye conseil min fɔ o ka jaabila ko kuma minnu fɔra ale ma ni min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ne u bɛ ka kɛnɛ kan k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko Digajala ni Baji ko ale sugandile olu bɛ baara min na ye k'u b'a fɛ ka baara in don maa dɔw bɛ yen ka se k'olu to i ka dɔn k'a fɔ namara hukumu kɔnɔna na k'i ka dɔn k'olu tɛna jɛn n'o de ye k'o de ye gɛlɛya kun ye n'o tɛ k'a fɔ ko gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen olu b'a la ka min kɛ min t'u bila kun ye k'o tɛ sababa ye kuma kɔrɔmɔrɔ tɛ dɔ ye an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di an ka jamana na basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye sifinakaw ka fara ɲɔgɔn kɛ dɛmɛɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la ka ɲɛsin kalanko yɛrɛ yakubali sango Bamakɔ kɔnɛ na ka fɛɛrɛ bɛlɛ tigɛ nafolo kasabi caman min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛna ka wulikajɔ ye k'o kɛ ɲinini ye ka se k'o don dɛmɛɲɔgɔnya da fɛ kalanso ka se ka olu yakubaya a ɲɛma dɔ bɛ ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. N'i y'a jateminɛ bi an ka jamana ekɔliso nɛgɛ ninnu lahala man ɲi kosɛbɛ o de la an y'a laɲini ka wuli ka se ministère de l'assainissement de l'environnement ma ka wuli ka se ministère de l'éducation ma fo ka se ministère de santé ma ni partenaire wɛrɛw minnu bɛ se ka fara an kan pour que ni ekɔliso damadɔ bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan an y'olu ciblé ka ban an ka se ka taga forage tɛ yɔrɔ minnu na an bɛ ji kɛ parce que n'i y'a mɛn i bɛ saniya kɛ ji de bɛ yen fɔlɔ. Donc jiko gɛlɛya bɛ yɔrɔ dɔw la ji bɛ yɔrɔ minnu fana na an bɛ se k'o ekɔliso ninnu saniya cogow di ani mɛtiriw ye o bɛɛ tɛmɛnen fana kɔfɛ ka se ka ɲɛgɛn ninnu dɔw dilan yɛrɛ parce que a dɔw bɛ a ɲɛgɛnw tiɲɛnen don donc priorité min b'anw na bi in na o y'o de ye il faut que kɛwalew de ka falen parce que hali n'i ye nin baara in bɛɛ kɛ ka ɲɛgɛn ninnu dilan ka nin kɛ ni ɲɛmɔgɔw ka kɛwalew ma falen ni directeur ni élèves ni kɛwalew ma falen an bɛ segin ka na an y'a daminɛ yɔrɔ min na donc an bɛ campagne de sensibilisation kɛ an bɛ an denmusow minnu fana bɛ yen yɔrɔ la an bɛ se ka minnu dɛmɛ ni dɔn ye serviette hygiénique la an bɛ n'olu fana kɛ wa a projet an y'a daminɛ ka ban wa ni ala sɔnna ma bi activité in kɔfɛ ani partenaire tɔw bɛ na ɲɔgɔn ye ka se ka baara k'a kan. U y'a fɔ cogo min na n'i y'a bɛlɛlen jate dakurun kelen kalan ɲɛta o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ jumadon tile bɛnnen ni ka dugu jɛ sibiri la o kɛra mawuludu kɛnɛ belebeleba bɛ yen n'i y'a sɔrɔ min sigira Bakɔrɔbabugu la Yirimajɔ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Jakite ale fɛ karamɔgɔw bɔra fan bɛɛ lajɛlen dɔ fɛ maaw bɔra yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dɔ la Mali fan caman fɛ ni ka na fɛn in kɛnɛ kan a kɛra dugawu ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka tila o kɔfɛ mun ni mun de kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ dugawu la da sera olu bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kalanw kɛ o sen fɛ min yɛrɛ karamɔgɔ mɔden ale tun bɛ kɛnɛ kan n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ olu ka mɔgɔ bɔ la ka na kɛnɛ kan ale yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ kuma caman fɔ kɛnɛ in ka ɲi nɔ dugawu kalan in kuncɛlen kɔfɛ an gɛrɛ la ɲɛrɛ karamɔgɔ mɔden la e jɔnni. An dɔgɔ Sheikh Muhammadul Mukhtar Haidara ka bɔ Segu n'u b'a wele ko Sheikh Mukhtar Ɲaro karamɔgɔ mɔden don an bɛ Jakite ka mawuludu kɛnɛ de kan mawuludu alakira ka bangeni nisɔndiya de ye mawuludu ye ni alakira ka di maa min i bɛ don dɔ ɲini k'o kɛrɛkɛrɛya k'i ka labɛnw kɛ ka silamɛw wele ka n'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ jɛ ka na dugawu kalan ka jɛ ka wazuliw kɛ ka ɲɔgɔn hakili lajigin alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na k'a dɔn k'a fɔ alakira ka bangeni nisɔndiya de ye nin ye don kelen na t'a la san kɔnɔ mawuludu kalo o bɛ yen n'o tɛmɛna ka ban diɲɛ don o don mana i kɔni ja silamɛ kɔni ja ayiwa i bɛ alakira ka bangeni nisɔndiya kɛ o don o de ye anw ze Jakite fɛ yan alakira ka di maa o maa ɲɛ i ka kan ka alakira bangeni nisɔndiya kɛ da mun kan an dara alakira de kosɔn sallallahu alaihi wasallam ni dara fɛn min kosɔn i man kan ka ɲinɛ o kɔ mun na anw b'a kɛ ka da dalu caman bɛ an bolo a la a dalu dɔ ye jumɛn ye maa yɛrɛ bakun i bangena don min na o ye nisɔndiya don ye i fa ka nisɔndiya o ye nisɔndiya don ye diɲɛ yɛrɛ dara cɛ min kosɔn n'o ye alakira Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam an b'a wasoya ka taa alakira de ma o maa n'i bana alakira la a bɛ i n'a fɔ dakuma y'i la ala fɛ o de y'i ka diɲɛ ye o de y'i ka lahara ye n'a sɔrɔla i ma sɔn alakira ko ɲɛ kuma n'a fɔ ko ala k'i fa ka bɔ yen an kɔni b'a kɛ diɲɛ na ye an b'a kɛ lahara ye inshallah. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ɲaro karamɔgɔ mɔden ni tun y'ale kan ye o kɔfɛ an ye kuma bara di karamɔgɔ Jakite ma a y'i ka dɔn k'a fɔ walanda minnu ta mawuludu kɔfɛ a da sera ma jamana in bilama bɛ cogo jumɛn de la karamɔgɔ Jakite yɛrɛ kuma min fɔ an ka yɛrɛ lamɛn.
ne tɔgɔ ye Abubakar Jakite Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la an bɛ mawuludu kɛnɛ kan mawuludu de ye anw ka kira sallallahu alaihi wasallam don min a bangena ka na diɲɛ dugukolo kan n'o jara Ala ka mɛlɛkɛw ye o jara Ala yɛrɛ ye o don diɲɛ dugukolo ŋunana ni cɛba min ye n'o ye Alakira ye a ko ale Ala bi nisɔndiya wa maa o maa ye kira kanu bɛɛ ka nisɔndiya ni Alakira ye sallallahu alaihi wasallam ngo kelen kafiru de u banna ka juguya Ala ko Qur'ane kɔnɔ a ko kafiru aw man kekun non de Muhammadu nana diɲɛ dugukolo ka don min a don ni dosi ma kɛ kelen nka duguden min na mɛ dugutigiya kama Ala tɛ sɔn ko fitinin sa bamuna kɔnɔ dɛ Muhammadu ka bangini o nisɔndiya o ma fɔ o de ma ko mawuludu hali n'anw sara an denw minnu hakili to an na ka to ka Kuranɛ kala yaasa u bɛ se ka dɔ fara anw ka nɔrɔ kan san o san an b'a ŋaniya de ka hadiya de bɔ mawuludu kɔnɔ k'an kanubaw wele seni min b'an ye hɛrɛni dɔw la k'o k'an kanubaw ye a bɛ dɔn k'a fɔ anw yɛrɛ ka Alakira kanu ka Alakira bangini nisɔndiya kɛ mawuludu nisɔndiya kɔni Ala yɛrɛ ko ten k'ale b'a kɛ wa a ka mɛlɛkɛw b'a kɛ maa minnu dara Ala la olu k'a kɛ minnu dara kira la olu k'a kɛ parce que a bɛɛ ye Ala ko de ye a bɛɛ bɛ taa laban Ala de la ne ye nin kɛnɛ in sigili daminɛ k'a ye ka bonyaw sɔrɔ Ala ye karamɔgɔba fɛn fɛn bɛ k'a ye a bɛɛ ye nɛmɛ Ala ye n sigiyɔrɔ bɛɛ Bamakɔ ma waati min na nin ye ziyara siɲɛ 3 ye ne fɛ Bamakɔ yan fana n b'a kɛli fɛn fɛn kɛ n ma dekun sɔrɔ a la parce que fɛn fɛn bɛ kɛ Ala kama Abulaye ye dekun t'o la kosɛbɛ fo n'a y'a sɔrɔ n'i y'i jigida mɔɔw de kan ni mɔɔw y'u jigi wari ka b'i kɔrɔ parce que n bɛ nin fɛn o fɛn kɛ n ma taa maa si deli k'a fɔ 500 di yan dɔw kɔni bɛ ne wele n yɛrɛ kanubaw de la k'a fɔ karamɔgɔ Jakite n ye nin d'i ma i yɛrɛ dɛmɛ nka yanni o bɛ taa kɛ waati min o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ de ye gileki bɔ k'a da fɔlɔ ka n cɛsiri Ala ye n'o tɛ n'a sɔrɔ ko nafolo ko kun don an bɛ se ka diɲɛ nafolo sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ nin sira ye Abulaye nin kɔni ye limaniya dɔ de ye an ye min t'an karamɔgɔw kɔ an bɛ Ala de deli a minɛ an ka se a minɛ kɔrɔ i ka kumaw la i da sera jamana ma mun y'a to n da sera jamana ma minnu kun kan ka jamana dɛmɛ olu de ye jamana janfa k'a sɔrɔ bi ma se debi an b'a kumaw fɔ k'a fɔ anw yɛrɛ de ka dukɔnɔnaw don dutigiw tilennen tɛ tiɲɛ don dutigiw ma jɛngɛ togo togo nka jamana yɛrɛ gidɔ bɛ maa min bolo n'o ma jɛngɛ an bɛ mɛn si la mun y'an ka Mali dafiri nɛnkumaniw ka o de ye jamana ɲɛmɔgɔw kun banna jamana na an jigi kun ye minnu ye k'an tiɲɛ n'an bɔkolonin bɛɛ ta ka di u ma k'u k'an dɛmɛ olu de y'an janfa ne b'a dɔn hali bi cɛfarinw bɛ jamana in kɔnɔ hali bi Ala ɲɛsiranbaw bɛ jamana in kɔnɔ faama kunda ani karamɔgɔ kunda an ye cɛkɔrɔbaw sigi nin jamana in kunna olu ma se minnu si tɔ man jan olu ma se olu kan k'u ni bɛɛ di Ala ma jamana ka taa ɲɛ ja o tɛ jamana jɔli solution ye jamana bɛ jɔ ni danayama de ye danayama funɛngɛni minnu nana jamana ta k'a da u kun k'a yira diɲɛma la ka maliyɛn valeur yira diɲɛ na o de ye ne encouragé kojugu o de ye dɔ fara ne yɛrɛ ka nisɔndiya kan n y'a dɔn k'a fɔ Mali a bɛ lomo lamba ja a filenbaw tɛ dafiri hali bi Ala ka cɛbaw olu bɛ dugukolo kan zango anw ka Mali in kɔnɔ o de y'a to n kumana jamana ka dɔɔni k'a fɔ jamanadenw an yɛrɛ de bɛ jamana jɔ wa anw yɛrɛ de bɛ jamana in kari an b'a lɔn k'a fɔ ni tun Abubakar Jakite ni bɛ lele ka karamɔgɔ Jakite ni tun y'ale kan ye walanda caman bɛ yen n'i y'a sɔrɔ minnu bɛ yen n'a ye walawale kɛ olu la ka ɲɛsin jamana in bilama ma kuma kolomara tɛ dɛ bi basigi lafiya u bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na a da sera olu bɛɛ lajɛlen ma dutigiw ka taa se jamana ɲɛmaaw ma denmisɛnniya kan wa ye nin bɛɛ nin yɔrɔ fɔ kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ kuma minnu fɔra ni dugawu minnu kɛra Ala ka ka jamana ma ɲɛta ye n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Sabake mun b'e bolo an karamɔgɔ an bɛ taa Canada an b'a latɔnɔ k'a fɔ min Canada ale gouvernement bɔra ka laseli kɛ ka ɲɛsin a ka jamanadenw ma minnu bɛ Cameroun ale jamana kɔnɔna la a y'a yira la k'a fɔ ko min ye lakanabaliya ye k'o ka kɛ n'o ye Camerounkaw fɛ yen k'ale b'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ k'u hakili sigi u kana yɔrɔ bɛɛ k'u ta yɔrɔ ye n'an bɔra yen an bɛ taa Corée du Nord ale ministre min ni a ɲɛsin bɛ Corée du Nord ale ni jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔ ma o bɔra ni ka se ka weleli kɛ ka ɲɛsin Nations Unies ale maa ɲɛmaw ma ka kangarida ka ɲɛsin ma tuguni ko min ye États-Unis ale ni Corée du Sud k'olu kɛlɛkɛcɛw bɛ wulikajɔ min na n'a bɛ fɔ ko manœuvre militaire conjointe tɛ ko ale b'a ɲini fo k'u ka jɔ san ko n'o tɛ ko olu ka jateminɛw y'a yira la k'a fɔ ko nin kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka se ka olu dalakɔrɔbɔ wa kana ma jɔ ko ni min bɔra la ko jɛmaw b'a la k'ale n'an bɔra mina farafinna burundikaw fɛ yen maa 24 olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna k'u ka kasɔrɔden a yira la k'a fɔ ko nin maa 24 k'u minɛ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko min kɔni ye homosexuel ko a bɛɛ o maa kelen de wa ko cɛw b'a la cogo min ko musow b'a
bɔ la ko nin waati na ko siga foyi t'a la k'u bɛ sariya t'u ka bolo kan n'an bɔra yen an bɛna an yɛrɛ fɛ maliba kɔnɔna la min ye ɲɔgɔnlɔnbɔlaw ye fo ka taa se film bɔlaw ma fo ka taa se théâtre bɔlaw n'o a ɲɔgɔnnaw bɛɛ la ani cinéma bɔlaw hakaja maliden bɛɛ lajɛlen bɛ dusuma kasakasalen dɔ bi min ye tarawelelakaw furumuso ye Fanta Kulibali ni dɔw yɛrɛ b'a wele ko FC ko ala y'ale min ji jɔ ka sibiri don marsikalo tile 4 ka si to san 63 la a yɛrɛ la k'a fɔ ne ma kɔfɛle k'a film caman kɔni ko a y'o labɛn fɔ cogo wɛrɛ la k'a film caman kɔni k'a y'o tourné i n'a fɔ film min i n'a fɔ ko tafe fanga fo ka taa se Laji Sako ma Laji Sako yɛrɛ film yɛrɛ la a tun bɛ wele de ko Jesira o tuma ne ma kɔfɛle la a ka jɛnɛjɛw bɛɛ lajɛlen kɛla kari don marsikalo tile 5 san 2023 la an bɛ jɛ ka dugawu kɛ sa ala ka hinɛ alibamatɔ bɛɛ lajɛlen la an karamɔgɔ bɛ dansigi an ka jamana kɔ ka kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ani ala salama fure bɛɛ lajɛlen ala ka hinɛ u la ka yafa k'u ma